kanya bari amati la mina nimmi keri fe ko fe nimmi mani la ibadina ni arab la ya parce que si ça amène à faire rien de
Fadal Silemia, Fadal Ba. Akoki kera yesaye, kakaye baye, itiye mbana tiye kura gana. Ala ki digela parce que il s'en donne sans doute. Comment tu fais ça? Amna kasiro ni kwa la ni kasiro ni na miguro fulani. Ni kera ni mankala ya be fi ko de. Amna tele ni fo so be ani be mbadi. Ne se ka frendo de fie. Abeni ala ni ala krache. Kanja kuma to so kuma ko na ko. Ka be zara da ya ko wari ka sanu de ne pa e wari sanu ne. Parce que tout le monde n'est pas construit, mais pas de mal. La confirmation de ma façon là, la confirmation de ma passion là, la confirmation de la qualifiée là, nous devons beaucoup de ma ça c'est de reconnaître la chose à sa juste valeur. Il y a bien à l'arrêt. C'est la galère de la cabine.
Thank you.